Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alo abonnew awni wula aw balmanke aw ka karamogo ce do dogo ce do dince do face aywa do yere ka kalandendo no ne maître Badra Ali Badini di sabari kan. Alors sogoma na wulada ina mbon men ala to doye kana o diawma sabu nya koroshi kosobe akunko ni problem be mo chama de kan mashallah ni ala to juma de ala to do mi ni mo ni jugo be mo ra mo mi na jugo do bara jugo mi mai wala jugo do be soro adama dembe la jelena me dota de ka jugo do tay do jugo be ya mai fiu do ye jonye zongoro do te jonye me olu ye drogueru yo be drogi mi o be foraki se jugo ta o be glomi o dota to do ere jene akedale abe jene ake ka yala yorobe do ere fana be abe muso de furu muso mi na be chew nyini ka yala be jene ake ka yala be chew nyini yorobera ni mi farati abe ta bana che yoro dora kana da isigilenka imami mabo ni ala to on bi kam ma de jogo yelma ka ke ire sawe inshallah walma dendo bi bolo demi na kunga gbele kosobe ire sanan ba ka nyanama ya konnana kana na ge jogo were ibolo o ala to de fleni ni mi sira ka bara nala sonama atigi jogo be yelma nyatu ni nyayele wa do be olu jogo te dore de olu be kele de ke ka yala na duna yoro ni ma me wayi ba me ale rebu kule olu be teme yoro ba fo subhanallah o deun fana be ni ngoni jogo bila na yasoro jogo jugu do minte beni adama deun tay yeni mbara bay nala na kira sonama wallahi atigi jogo be yelma be ke isawe wa tigi o temeni ko fe flan dumini ko fe na tigi la yininta be se ka ke bi iznillahi ta'ala bara be ke jogo me ndabana shi o de maka nyefawiye yana mu dwala amba nyina ofe akwa abone nga chaîne ka kana nyina abone na abone na kana nyina fiu ay notification like pour que ambe video bla aw ku soro aw kana nyina aya partager wal sa mbalma minu tanga page ko kalama olu fana ka se ka bwa kalama ku yere na fana ngala toye inshallah ni bela jelen temene ngofe me ka yira la ka fo kayin kalambulun fla daele kalambulo follow alebe whatsapp sanfe kalambulun fla na o be telegram sanfe to ko sebe songo wa keleni kemene muga kalo sara darsi kemeni binan nani kemenani bioro aywa kalambulun daele nte ka dowre ke ka se ka maw yere kalawnu ko la doniya be ga doni lo qur'anna ani karamoga yere takabulu kan be ga se ka dogi yere nama ke anga bulga da karamogo ke karsafe wala o kalambulun de daele la chebi saba gundo ambo maw kalan chebi saba kecho nyuma kawati mu yere be bochogo mina be kecho mina o kalambulun do aywa turabu be ci chogo mina koro be fo chogo mina baraw be ke chogo mina o kalambulun de do ani yere ala to fana be partager kan kile kona ba ala to min kla ka chaw ala to tan ani ko kile kona ma yina fe aka jija ga yele ni kalanso yin sanfe walsa ka se ka ko chama famya ka faraga famya ta koro leunga inshallah ala to bara man chakoi abana ya jabbaru aba sebe wakile ni kemenani binani fla abana soro saka duwawu ni sebe duwawu min nanya barati abo sebe shin wolon fla damayira abana kawati min sebe ka faraka aba nashi korinyo na ka ke fengile abe soro sisa ka ta jeneba ko mo mi muna barake ka di ko jugu ke bagama ibi jeneba ko ni e jeneba ko ka ba ibi seligita jini mene tasa ibi tasa sanyan do nyini ka seligita ina fo seligi beta chogo mina fo ka tasa dana ko ji mene tasa kono ka nashi korino seligi jini e iba di jogo jugu ni ma abe to ka mi sogoma ka ko dumuni kenye shufe ate dumuni wara ke min ko fa do mi ka soro kayda iyere be to ka ya jobbaru wurdi wakele ni kemenani ani bina nifla ni ya wurdi ka ba ibe duwawu ni kala chien wolon fla inshallah aya damne lomna lonte munu ka kanya fiu faka ni jogo jugun be dabla ka yelma ka ke jogo nyum baye ba fo mani ci muna whatsapp numéro bla commentaire la aw salamu alaikum